Malien de b'a ka patrimoine féré o de kama to abu ba fo ko l'Africain n'a pas d'histoire. Na nyanga histoire féré mun de be. On peut converger centre-ville quand il n'a pas centre-ville le kono. Donc ni mo be demzonu nga école fait, be demzonu nga lafia fait. Ni ou boya qui tout bla yoro kurala, imu lafia da yu toro. Je suis la seule marionnettiste au Mali. Ni ene kele gianatike fin bi. Inado. Moi je suis plasticienne. Mais je fais le théâtre, je fais les marionnettes. Kora wishki doko bière. Ni nga ekibu de yake. Parce que moi ma woron do famille ina kula. Mamna ina be éducation ga buluga. Ina ga sansoro boyana anale bla culture ga buluga. Wa culture ma ina ke foye vache laitière. Projet o be tagana ina koka ka war bela logo ka bla. École d'intelligence, école maîtrise de la foi. Ne to ma wa kone. Ancienne sortante de l'INA. C'est ça qu'on est. Corona na ambanyere ambi demsanu de mukabarala. Bon, l'INA a une histoire. Mais faut me recourir dedans. Mais femme me pas faire la coup demsanu katao. Te ina histoire yere don. Faut que don. Moi je suis la seule marionnettiste au Mali. Ni ene kele gianatike fin bi. Inado. Moi je suis plasticienne. Mais je fais le théâtre, je fais les marionnettes. Kora wishki doko bière. Ni nga ekibu de yake. Quand 2002 a marionnette de la ina konne de yadla. 2003 côté biennale Bomokota ne de à côté de là. Parce que côté ni emblème de, c'est l'emblème de la biennale. Il y a famille ne de côté là. Ne de 2008 tad là. Je suis la seule femme marionnettiste au Mali. Ne comme Markala. Je participais au festival de Markala seul avec mon équipe. Ni ene kele dianatike bi, ina de neke dianatike fembe. Bon, faut moka ina histoire don. Il y avait une femme qui n'avait pas d'enfant. Temps colonial là. Tobu de Sirama. Kase nyare la kauma, ku fara ñokon kan. Ah, ambe fa auka terrain da ama anka école là. Nanye école ni là. Abe fa ayoroma. Uma bon parce que folo bonya ni karama ku be fen chaman soro. Mais si ça bonya ni karama te fen soro ni fenti ku te ni ma fen boy ti foi soro. Muso jena ka terrain ko kadi. Muso ni ma den soro. A combien terrain ni dauma aw ba jo ka ke école école den fen mana kalanke a école ni na ne dendo e naw ye demsanu boy akataw muso dembe mi a demba na peu donc ne ngina na o dona ka fo premier ministre e ko o problème be demsanu kanataka o ba fo on alero ka projet o sebe ko be na projet ke o be na mun projet ke ya yano ka projet ka no ti occuper demsanu ka école ko la ya bon no tara no ye zone aéroportière là ni fama beta domina dugula ni zone aéroportière tira kalante de amana ti école dem fen yana kalante de o ko be cardi li kadani transition be feki magodo école dona akadani ambe transition supporti transition amba ko bi amba ko sin parce que de ko ku mo be ou faso dambela l'INA fait partie des patrimoines. Donc nous yo minke o jarani ambu fu ku barkada ola. École de katuya muso de katuya parce que muso ko koni mugo ye kalanke ina kono be adini. Na utara na adini fan were fe. O ta adini blinde o ye fan were di. Nu nana ni projet were ya na kana ni projet were. Aw be na ni projet mi kabino kaya no. Au moyen bo tigu bolo. Moyen de transport bubolo katano projet inakurala uka ina koroto anona parce que mobile be ta ko kili imana bo dien fon fan mobile ta ko kili et puis on m'a fait famia l'INA ni be dien fon fan al ni be au bout du monde ni ya fa ko ina nsoro ina la ni ya fa mu ko nyana wotigi be na sans problème aw be ina boya ba ke munye ou be toko jumendi ina ma note ke ina yi. Ya famille. Sinon moi je suis plasticienne. Ya famille.
Mais je suis la seule femme marionnettiste au Mali. Mais Maliens, on y retenu donc. Kora whisky d'ora bière. Bakoroba Woulou. On y en 86. On y a fait un chamanke. Et vous chamankera ina une connaissance. Anov, le Mali a été premier. À diplôme plein, ministère du commerce et de la concurrence là, le Mali a été premier. À diplôme Marbourde, il y avait un certain ag. Parce que c'est pour le gouvernement. Eh, Anyanga Pierre a porté fait une appui. Nauma Ladje, Aka Ina Torokoro Sigama, Nauma Ladje, Abike Baray. Malien débat qu'à patrimoine ferré, ou de Kamatou, l'Africain n'a pas d'histoire. Moi, je suis le président du mouvement Antorola, mais justement un mouvement aussi qui figure dans le groupement des amis de l'INA et patrimoine du Mali. Aujourd'hui, le 2 octobre 2023, c'est juste pour que cette information sur Inakula. Inakomi na kuma dogo mochila. A Kobe Sénat, depuis 2021, il faut qu'on a blabila. Nico est damné qu'on commerçant no kunana bafaka inata. Nanye keleke akula, ka wuliga Joe Sabati akula ka domo chamankan. Parce que ina shimi mbala, ina biseka fara bamako sukoro kan. Et comme na jamana tobi wa sukoro ta kubla en valeur. Na fara ko modo ga soro mimina kana anta chi. Kaba a joko ka ke sugu ye vraiment o dusukasi ano o kinikini ne an bila ka wuli ka ina défend donc à un moment donné une information do soro ko way ko ina ko bana ja kuma ban pendant que am ga ansi ka mbulu dan singa jawa so be ka baraka duguma pour ka se ka ina la soro alibi wuli ga jokon nala anya nyini ka premier ministre yere ye komi nege tigɛyɔrɔ ye fanda ye ala y'a kɛ premier ministre na an sigira an kumana hakilina min ma an fɛ an bɛ ko min kalama inako la an y'o ɲɛfɔ a ye premier ministre fɛnɛ à son tour a y'an hakili lasigi k'a fɔ ko ina tɛ feere k'an k'an hakili lasigi ko ina tɛ feere wa k'a tɛ se ka feere yɛrɛ an man ka feere donc o kuma kɔnɔna la o y'an hakili lasigi kosɛbɛ ka tila ka foli bila an yɛrɛ fɛnɛ ma k'a fɔ ko tiɲɛ la an yɛrɛ fɛnɛ kan ka fo mɔgɔ minnu bɛ yen des citoyens simples qui se lèvent k'u fara ɲɔgɔn kan k'u organiser pour défendre un patrimoine national vraiment ko foli b'an yɛrɛ fɛnɛ ye o fɛnɛ diyara an ye kosɛbɛ mais a y'a ɲini ministre du tutelle n'o ye ministre de la culture ye monsieur Andogoli Guindo ko n'u ka sigi ko ni min bɔra a la ko an ka tila ka retour kɛ ale yɛrɛ ma ko wa ko ministre yɛrɛ fɛnɛ tila ka retour kɛ ale ma bon ani ministre de la culture sigira n'o ye Andogoli Guindo ye ministère kɔnɔ yen nɔ le même jour hakilina min bɛ an fɛ an y'o fɔ a ye ale yɛrɛ fɛnɛ hakilina min ye ina in bila feereliko kuma la a y'a essayer k'o walaka an ye dɔɔni je ne pense pas que temps min na an permettre k'a fɔ an k'o bɛɛ fɔ mais a y'a yira an na k'a fɔ ko ina kun bilala inventaire la donc ko tiɲɛ la ko mɔgɔ dɔ kun bɛna san ko ka sababu kɛ ina kun kɔrɔla bon maintenant ina bilala inventaire la maintenant o kɔfɛ ko kumaw cayalen ko ina a tɔgɔ ye di président Assimi yɛrɛ y'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko ina tɛ feere fɛn ye ko ala ni président Assimi yɛrɛ fɛnɛ ka wuli ka jɔ donc ko feere bɔra ma ko ina seginna a nɔkɔrɔ la ina seginna a nɔkɔrɔ la donc u ka hakilina tilala ka kɛ min ye ka fɔ an ye ministre fɛ ministre de la culture Andogoli fɛ ko ina seginna a nɔkɔrɔ la donc ina tɛ ci bilen ko yɔrɔ kura min fɛnɛ jɔra tuguni ko ɔkɔlidenw bɛna yɛlɛma ko ka taa yen ɔkɔlidenw bɛna yɛlɛma ka taa yen nɔ donc ko yɔrɔ kɔrɔ min bɛ yan nɔ n'o ye ina ye yan nɔ ko u bɛn'o yɛlɛma ko ka kɛ médiathèque ye ka ni restaurant ka ni cafétéria ye ani galerie ani exposition de vente et d'exposition en fait centre d'exposition et de vente des œuvres d'art u y'olu minnu fɔ an ye k'u bɛ fɛ ko ka yan yɛlɛma ka kɛ o ye kuma kɔnɔna na a y'a yira an na k'a fɔ ko araba min bɛ da o kan ko a kun kan ka taga conseil des ministres la ko mais ko anw kan ka sigini min kɛ ale ma donc anw ka recommandation ninnu k'a ka kan ale fana kɛ olu lajɛ donc n'o kɛra min k'o fara a taw kan pour que ka se ka taa dossier in défend kosɛbɛ conseil des ministres la bon maintenant
a tila k'a fɔ an ye k'a fɔ ko donc maintenant o don ta ko ça tombe juste donc ko o mercredi la k'a tɛna se ka taa conseil des ministres la k'a bɛ mercredi sur prochain makɔnɔ donc o mercredi sur prochain nin makɔnɔli la sa anw y'an ka rapport labɛn ka taga di a ma rapport kɔnɔna la maintenant ministre ye min fɔ an ye ko u kan ka minnu kɛ ina la yan nɔ ni ɔkɔlidenw bɔra yan nɔ an y'a yira la rapport kɔnɔ k'a fɔ a bɛ k'a fɔ ko fɛn fɛn bɛ kɛ yan nɔ galerie wo tɔgɔ ye di médiathèque wo restaurant wo cafétéria wo o bɛɛ dɔ bɛ yan centre de formation de fabrication de masques wo ko o bɛɛ bɛ yan déjà et puis en corrélation avec les études donc maintenant n'a fɔra ko olu bi yan ekɔlidenw de fana b'o kɛ yan nɔ est ce que a ka kan i bɛ ekɔlidenw bɔ yan nɔ ka taga n'u ye yɔrɔ wɛrɛ jumɛn na k'i bɛna seulement ka ina sigi o kɛli dɔrɔn kama bon alors que fɛn fɛn dun bɛ ka kɛ ina la yan nɔ ni ministre y'o fɔ an ye k'o bɛna kɛ yan a bɛɛ ye sanni ni feere hukumu de kɔnɔ les activités à but lucratif a bɛɛ ye o activité modèle ye o ka bɔ yen fɛnɛ tuguni sanni feere bɛ lawaleya cogo min na ina kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ a pratique bɛɛ bɛ taa dans ce sens là an nana ye k'a fɔ ko an bɛ ka siran ina suguko min ɲɛ finalement ministre ye min fɔ an ye k'a laban bɛna kɛ o de ye donc o y'an lajɔrɔ kosɛbɛ an kɔni y'an ka recommandation min kɛ ka taga an y'o de fɔ ministre ye i bɛ k'a fɔ ko nin fɛn fɛn bɛ kɛ yan pour ceux qui connaissent vraiment l'INA et les activités qui sont pratiquées à l'INA ici olu activités bɛɛ bɛ yan galerie bɛ yan a tɔgɔ ye di centre d'exposition bɛ yan restaurant bɛ yan médiathèque bɛ yan mais n'o bɛ yan déjà et puis a fɛn fɛn bɛ yan nɔ c'est animé c'est travaillé par les élèves ici i bɛ élèves bɔ yan nɔ ka tila k'a fɔ k'i bɛn'o di jɔn ma tuguni ko ka tila ka na kɛ yan donc nous avons vu que an y'o de fɔ a ye k'a fɔ ni mɔgɔ min ko déjà premier ministre y'a yira n na k'a fɔ ko ina déjà c'est un patrimoine de l'État ni patrimoine de don ça veut dire que a kan ka tɔgɔ ye di tɔpɔtɔ de k'a organiser ka ɲɛ k'a rénover ka ɲɛ ani baara min kan ka se ka k'a la pour que a bɛ se ka to patrimoine in na o de kan ka labɛn mais an kɔni ka jɔyɔrɔ ye min ye n'u ko ko bɛ ina kɛ patrimoine ye sans les élèves ka ina kɛ patrimoine ka tila ka na kɛ sugu ye donc ça veut dire que a mana mɛn cogo cogo don dɔ la patrimoine ko bɛ ban n'u yɛrɛ y'a yira k'a fɔ déjà ina tolen don Mali bolo ina tolen don an bolo mɔgɔ min tun bɛ yen n'o kɛlen k'i nin d'a kan k'a tɛna don o ma bilen a kun tɛ u ka ekɔlidenw bɔ yan bilen parce que ekɔlidenw bɔkun foyi t'u la yan n'i ko bɛ ekɔlidenw bɔ yan nɔ k'i bɛna fɛn minnu kɛ yan nɔ déjà olu bɛ yan déjà pourquoi ekɔlidenw bɔ yan ka sɔrɔ k'o kɛ yan an b'a ye k'a fɔ nafa t'a la n'i ye ekɔlidenw bɔ yan fɛnɛ ka taa k'i bɛ taga n'u ye yen fɛ alors que salle min yɛrɛ bɛ ina in kɔnɔna la yan nɔ ko n'o ka yɔrɔ kura min jɔ k'u bɛ taa ni ekɔliden o yɛrɛ yan salle ka ca ka tɛmɛ yen salle kan alors que ekɔlidenw bɔkun tɛ yan parce que effectif pléthorique ko tɛ yan nombre de salle min bɛ yan nɔ n'i y'a tila ekɔlidenw ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ hali 20 élèves bɔ par classe donc an b'a ye k'a fɔ vraiment ka ekɔlidenw labɔ yan nɔ k'i bɛ taa n'u ye yɔrɔ wɛrɛ kun foyi t'a la hakilina wɛrɛ min bɛ ko in kɔnɔna la n'a fɔra déjà ko yɔrɔ tɛna di cɛ ma bilen a kun foyi tɛ ka ekɔlidenw labɔ yan ni ekɔlidenw labɔ yan nɔ ka t'u bila yen fɛ i y'u bila degun de kɔnɔ parce que ministre ye min yɛrɛ fɛnɛ fɔ an ye k'a fɔ ko problème min bɛ ekɔlidenw na yan nɔ n'o ye encombrement ko ye ani difficulté d'accès à l'INA ekɔlidenw yɛrɛ y'a yira n na k'a fɔ ko olu yɛrɛ ka inspiration bɛ sɔrɔ o encombrement in de la u ye min fɔ ko proximité du marché ko sugu gɛrɛla ina la ekɔlidenw y'a yira n na k'a fɔ olu ka inspiration bɛ sɔrɔ sugu de kɔnɔ théâtre bɔlaw ni animation kɛlaw olu bɛɛ ka inspiration bɛ sɔrɔ sugu kɔnɔ artisanat min fɛnɛ b'an kɛrɛfɛ minnu bɛ masques dilan ani minnu bɛ sanu baara ninnu kɛ ani minnu bɛ yirimɔgɔnin baara ninnu kɛ olu fɛnɛ y'a yira n na k'a fɔ olu yɛrɛ fɛnɛ ka inspiration bɛ sɔrɔ artisanat kɔnɔna in de la donc u bɛ k'a fɔ ko fɛn min ye ekɔlidenw ma degun ye ekɔlidenw yɛrɛ y'a yira n na k'a fɔ ko t'olu ma degun ye donc ko fenêtre ni fɛn minnu datugulen don an dun y'a ye k'a fɔ fenêtre minnu bɛ ni encombrement bɛ ina protéger ka di ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan u bɛ k'a fɔ ko minnu kɛlen ka ina encombré yan nɔ fu feerelaw ni buteli kɔrɔ feerelaw ani tɔgɔ ye di barakantew ni fɛnw de sigilen don ina fan bɛɛ ina protéger ka di parce que ina ni bâtiment foyi contigulen tɛ ɲɔgɔn na ina kelen de b'a ka îlot kan donc ni mɔgɔ min yɛrɛ wulila k'i b'i jɔ yɛrɛ ina yɛrɛ organisation ni ina nettoyage kama a man ka gɛlɛ hali fitinin parce que an minnu yɛrɛ yan sigida denw ye an bɛ deli k'a kɛ siɲɛ caman mais an mago bɛ kɛ accompagnement na pour que ka se k'an accompagner ka se ka baara kɛ ka ɲɛ mais an tɛ accompagnement sɔrɔ an y'o de yira ministre la k'a fɔ ni anw accompagnera anw delila ka nin baara in kɛ plus de 8 mois ina da la mɔgɔ kelen kun sigilen tɛ yan
goudron beno dabanani goudron la même chose quand ta depuis square Patrice Lumumba là faut Gabriel Touré rond-point na ka be furan pendant plus de 7 mois elle était plateau tiki kele sigile du matin depuis 7h jusqu'à 19h donc yoroyi nous on yɛrɛ dɛmɛ ina yɛrɛ nettoyage ni ina yɛrɛ assainissement na u ka an accompagner dɔɔni dɔrɔn u b'u sigi k'a lajɛ a ko bɛna kɛ cogo min na an kɔni bɛ min f'u ye an fɛla tɛ vraiment c'est vrai a fɔra ko ina bɛna to an bolo ko ka to patrimonial la mais an mi jɔrɔ bi yɛrɛ n'i y'a ye importance dɔɔni bɛ ina bâtiment in na gouvernement bolo c'est parce que ɔkɔlidenw de bi yan malgré que u bɛ k'a fɔ ko ina inondelen don dɛ a bɛ tan a bɛ tan a bɛ tan u bɛ ka essayer ka protection fitinin min k'a la parce que ɔkɔlidenw bi yan ni ɔkɔlidenw bɔra yan est ce que u bɛn'o protection ɲɔgɔn kɛ ina la bilen wa ni ɔkɔlidenw bɔra est ce que o tɛ ina délaissé wa an dun b'a dɔn k'a fɔ u bɛ k'a fɔ ko ina bɛ kɛ patrimoine min ye ni ina kɛ patrimoine sans les élèves ça serait un patrimoine sans avenir donc an bɛ min fɔ ministre ye hali bi a ye kuma min fɔ ko ni ɔkɔlidenw bɔra k'olu bɛna kɛ yan a k'a dɔn k'a fɔ ko o bɛ se ka kɛ dɔnbaliya de ye n'o tɛ ni mɔgɔ min bɛ ina dɔn a ye activité fɛn fɛn fɔ k'o bɛna kɛ yan nɔ n'o ye médiathèque ni restaurant ni cafétéria ye ani galerie d'art galerie a tɔgɔ de vente et d'exposition d'art o bɛ yan nɔ déjà et puis o exposition min bɛ kɛ yan nɔ ɔkɔlidenw de fana b'a dilan ka na exposer yan médiathèque min bɛ n'a ko k'a b'o kɛ médiathèque bɛ yan déjà ale bɛ o fɛn fɛn bɛ yan nɔ ɔkɔlidenw ka baarakɛminɛnw de y'o bɛɛ ye ɔkɔlidenw de b'o baara bɛɛ kɛ yan nɔ e bɛ ɔkɔlidenw bɔ yan cogo di k'i bɛn'o kɛ yan ni mɔgɔ wɛrɛ ye an b'a ye k'a fɔ o kɛli nafa t'a la kun foyi t'a la an bɛ jɔyɔrɔ la min na ɔkɔliden minnu yɛrɛ fana bɛ n'u bɛ ka taa yen nɔ hali bi min na n'o fɔra ko ɔkɔli bɛ taa ɔkɔliden minnu na ina in kɔnɔ a camanba de ni jɔyɔrɔ nana k'a fɔra k'u bɛna taa yɔrɔ min na ko yɔrɔ in ka jan sotarama mana i ta yɛrɛ sotarama b'i jigin terminus la i bɛ se ka min tagama ka sɔrɔ i ma se yɔrɔ ma a bɛ miniti 20 bɔ i bɛ se k'o kɛ taama la ka sɔrɔ i ma se yɔrɔ ma et puis kelen filanan na sotarama ta ko kelen dɔrɔn i mana bɔ Bamako yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ se ina la ka sababu kɛ ina yɛrɛ ka position ye position géographique ye Bamako yan sotarama bɛɛ bɛ converger centre ville kan ina bɛ centre ville de kɔnɔ donc ni mɔgɔ min bɛ denmisɛnninw ka école fɛ i bɛ denmisɛnninw ka lafiya fɛ n'i y'u bɔ yan k'i bɛ t'u bila yɔrɔ kura la i m'u lafiya dɛ i y'u tɔɔrɔ de donc an bɛ min fɔ vraiment an bɛ Choguel fo kosɛbɛ à cause de son sens de l'écoute a y'an lamɛn a diyara n ye kosɛbɛ mais ko caman bɛ ko in kɔnɔ an b'a ɲini Choguel fɛ a kana dan ministre dɔrɔn fana ta lamɛnli ma des fois il va falloir qu'on ait l'esprit critique minnu yɛrɛ fana bɛ combat kɔnɔna la a ka se olu fana ma a y'an reçoit a diyara n ye kosɛbɛ mais comme a ma o temps d'an ma ale yɛrɛ fana dalen don ministre la a y'an bila ka taa ministre ka yɔrɔ la mais a k'a dɔn k'a fɔ ministre bɛ ka min fana fɔ kuma bɛɛ a k'a ye k'a fɔ k'o fana tɛ hakilina ɲuman ye quoi an fana ka propos ani ministre ka propos a k'u confronter ɲɔgɔn na a dɔ la hakilina ɲuman ina ko la pour que ina ka se ka survie a bɛna se k'o sɔrɔ kuma dɔw la quoi donc an tɛna janya kuma la kosɛbɛ a kun ye komi Choguel y'an reçoit an b'a fo ministre yɛrɛ fana y'an reçoit komi n bɔra ko kɔnɔna la k'a essayer k'o de da opinion nationale tulo kan n'Ala sɔnna ma ina ko a bɛ se ka ɲɛ cogo min na Mali kura ko taabolo la an bɛ jɛ an b'an bolo ɲɔgɔn kan ka se ka dilan ten fɔlɔ u tun b'an ka bâtiments ta u bɛ taa feere u b'an ka bâtiments ta minnu qui sont censés être des patrimoines du Mali régime kɔrɔ tɛmɛnen in na u y'a bɛɛ dénaturer u y'a bɛɛ dilapider bon n'Ala y'a kɛ Mali kura nana an bɛ k'an bolo ɲɔgɔn pour que ka se ka Mali kura sɔrɔ Mali bɛ se ka hɔrɔnya n'a ka danbe sɔrɔ a n'a ka grandeur sɔrɔ cogo min dans son historique an bɛ k'o de ɲɛɲini wa n'Ala ka jɛ ye n'an sɔnna ɲɔgɔn ye k'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ ɲɛ sɔrɔ a la quoi. Ne ye Mohamed Lamine Traoré n ye ina kalanden kɔrɔ ye n ye kalan kɛ domaine kan n'o ye métier d'art ye maroquinerie ka bɔ yen ka taa kalan wɛrɛ kɛ n'o ye k'an ka gafe kɔrɔw k'olu lasago ka ɲɛ n'o ye manuscrits ye ayiwa yan'o fana cɛ n ye lasagoni kalan fana kɛ musée la donc o yɔrɔ do ina ka nin kuma in fɔli fɛn do fɛn kɔrɔ do ina bɛ janfa in kɔnɔ fɛn fɛn san 20 ye sa a b'a bɔ janfa fɔlɔ kɛra k'anw de to ekɔlidenya la o kɛra Alpha tile k'u bɛ ateliers délocaliser k'u ka taa n'a ye Sɔgɔnafin a donni kama an ko Sɔgɔnafin tɛ dɛ hali n'a taara palais kɔnɔ an tɛ taa mais o y'a sɔrɔ o ekɔliden qualités ni étudiant qualités tun bɛ yen parce que anw jolenbaw de nana yan an bɛ se k'o fɔ des fois bac yɛrɛ kalo o ni école professionnelle fɛnw o tun ka ca na donc bref o tɛmɛna filanan kɛra min ye k'u bɛ taa yɛlɛma
bala fasike kɛrɛfɛ o fana ma bɔ bon ni sabanan min kɛra bɛɛ b'a dɔn minisiri yɛrɛ si mana nin ko in kunna san 10 in kɔnɔ ou san 15 kɔnɔ k'o kɛra ina ma yɛrɛ ye an ka jate la a bɛɛ nana ni fɛn dɔ de ye n'u bɛ se ka fɛn sɔrɔ ina ka cogo min na mais u ma ina bila fɛn na fɛn min b'a to ni ekɔlidenw bɛ bɔ ni diɲɛ bɛɛ b'a fɔ i n'a fɔ kɔrɔlen parce que mɔgɔw ma yɔrɔnin dɔ faamuya ina ko la tuma min na ina bɛ éducation ka bolo kan ina ka san sɔrɔ bonyana a nalen bila culture ka bolo kan ye wa culture ma ina kɛ foyi ye vache laitière projet de bɛ ta ka na ina kɔ kan k'a wari bɛɛ lanɔgɔ k'a bila ekɔliden tɛ lajɛ ekɔlimɛtiri tɛ lajɛ foyi tɛ lajɛ ni anw o janfa kelen de taara ka na se fo ka ina feere est ce que mɔgɔ min bɛ miiri i bɛ se k'a fɔ k'e bɛ nin yɔrɔ feere e b'i sigi télé la i bɛ bɛɛ ka yɔrɔ kura ye ka bɔ mais Mali de b'a ka yɔrɔ kɔrɔ ci k'an b'a kɛ yɔrɔ kura ye n'o kɛra sa o ye mémoire bɛɛ nɔɔni ye ina gestion an bɛ min fɔ maliyɛnw ye ina gestion bɛ jamana de bolo mais ina dugukolo tɛ jamana bolo parce que mɔgɔ de jɛra ni ina dugukolo ko ye k'a di tubabuw ma tubabuw y'a kuma bɔ a woro n'a fɛn min kan ka sara o kɛra 10 kɔnɔ ka na se Moro kɛra mɔgɔ président hakilimaba ye a nana dɔrɔn k'a kɛ ekɔliso ye o papiyew bɛɛ bɛ yen donc ina bɔra cogo di a sɔrɔla cogo di u k'olu ɲini u ma enquête kɛ ina ko foyi la n'i y'a mɛn ina an b'a fɔ ko bonyaba ye jumɛn ye o ye bozola ɲarela bagaraji i tɛ se ka ina bɔ olu kɔnɔ cogo si la wa n'i bɛ fɛn fɛn kɛ i b'o lajɛ mais ina problème ma lajɛ culturellement a ma lajɛ socialement a ma lajɛ techniquement foyi ko denmisɛnninw ye u yɛrɛ ma ten dɔrɔn k'olu cɛ ka t'olu lanɔgɔ ba falen ba la ni dɔ ka tere juguya tɛ bɛɛ ta bɛ t'u bolo ina bɛ janfa de kɔnɔ janfa min latigɛra Mali jugu fɛ parce que an b'a fɔ Mali jugu de sariya foyi tɛ yen sariya président sariya m'a jira ko ka ina yɛlɛma ministre sariya m'a jira c'est juste gɛrɛ o ni mɔgɔ damadɔ ko parce que jamana kun bɛ batɛmɛsira ye i n'a fɔ an ka président bɛ min fɔ k'a kɛ samaso ye k'a da bɛɛ ka tigɛ mais fɛn dɔw bɛ yen o tɛ tigɛta ye o i b'o tigɛ cogo min na i b'o nɔrɔ i b'o da yen ten i n'a kɛlɛ anw ta tɛ se k'a to yen ko parce que ko gouvernement y'a kɛ tan ko nugu ko bɛɛ kɛra janfa kan ko i n'a fɛn bɛɛ kɛra janfa kan wa san kelen janfa tɛ san 5 san 10 san 15 i n'a bɛɛ ni janfa de kɔnɔ ko sira tɛ yen dɛ nin tɛ a bɛɛ nkalon sira tɛ yen minnu mana immeuble san n'olu bɛ immeuble mɔgɔ b'a kɛrɛfɛ u y'o immeuble jɔ k'a mɔgɔw gɛn o bɛɛ mɔgɔ bɛɛ de mana siraba kan an b'a kalama o sugu kɔnɔ immeuble jamana ta ye yɔrɔ o yɔrɔ 27 ni ina kun b'o la u y'a feere donc fɛn don k'u bɛ taa ni denmisɛnninw ye aéroport la so min yɛrɛ jɔra yɛrɛ so ma jɔ ni artisiya jɔli ye so ma jɔ ni sariya si ye contre expertise foyi ma k'a la anw bɛ atelier dɔn Mali kɔnɔ école professionnelle 3 de bɛ yan CFP ITK comment dire ESIK a atelier si tɛ yen ko min bɛ étage sanfɛ parce que machine dɔw bɛ na a machine dɔw bɛ se ka taa tonne 6 tonne 5 tonne 4 i b'o bila étage sanfɛ ni mun ye cɛ bɛ taa mɔgɔ marayɔrɔ étage jɔ ko a bɛ école bɛ kɔ parce que tigi kun tɛ jamana la bilen o de nana ni ina problème ye tigi de kun t'a la Ala y'a kɛ ni yɛlɛma nana Ala sera k'o yɛlɛma di Mali ma n'an b'o Mali kura ko de la donc anw bɛ ina bila o Mali kura de kɔnɔ denmisɛnninw bɛ taa se t'u ye o faama minnu ye denmisɛnninw nata u den tɛ ina la u den ma deli ka na anw ye ina kɛ wagati min na fo ka se sisan ma an ye diplomasi den min y'a la o ye su la mais a y'a fɔ a fa ɲɛna de ko diyagoya k'ale bɛ aripilasi de kɛ o n'o ye mɔgɔ damadɔ sinon u bɛ u b'a fɔ wayi an yɛrɛ bɛɛ fantanden u tɛ fantanden dɛ olu bɛ faamaya la bi olu denw tɛ na an kan b'o de ma u faw de bɛ se ka kɛ k'u ye fa olu fa kun tɛ fantan ye ni mɔgɔ bɛ dahirimɛ sɔrɔ i waritigi ye ko wɛrɛ sɔrɔ i tɛ fantan ye donc u ka sabali parce que yɛrɛdɔn i ye diɲɛ fɛn fɛn kɛ yɛrɛdɔn de b'o kɔnɔ i n'a yɛrɛ kogo dɔrɔn a bɛ mɔgɔ kalan bon donc an b'a ɲini janfa de don i n'a bɛ janfa kɔnɔ ne tɛ kuma janfa min don a ma daminɛ bi wa ekɔlidenw u bi n'u sini i y'a mɛn i na u bɛ yan de
i n'a fɔ n balimakɛ ye min fɔ u bɔli a bɛɛ manamana kan janfa de don a janfa an tɛ don a da fɛ bi an tɛ don a da fɛ sini donc ne bi bɔ kuma la yan bɛɛ k'i ka kɛlen dɔn bɛɛ k'i ka fɔta dɔn min kɛra bɛɛ ɲɛ b'a la